konoman don n'a jigina I dɔgɔkɛ a t'a dɔn a b'a kun di wa a ta de ye den ye o ka kɔnɔ ka ba ye I k'i sigi n'o ye donc o kɔnɔ kelen o bɛ kɛ ale terikɛ dɔgɔkɛ de kɔnɔ d'a denmuso la tan to ka tila k'i ban la ne de bɛ ka siran sa a kana kɛ bɛnbaliya ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ I b'a dɔn denmuso tɛ mɔgɔ kun to sumana n'a fɔra I fa bɛ misiri kɔrɔ suni lajɔli yɛrɛ ma kɛ problème ye n'o si ma se k'i jɔ den faya la o de kɛra ko problème ye en plus Zara tilala tuguni k'a décider ko f'a k'a yɛrɛ faga ne yɛrɛ tɔɔrɔlen don dugu in na I kelen tɛ dɛ kuma sulu yɛrɛ de bɛ n kan nka an bɛ dugawu kɛ I yɛrɛ ka dugawu kɛ n ye sinon ne bɛ yɔrɔ min na bi yan laban kana taa dugu Babi. Ouais. Oui, botoya. Me ta dugu kono. Ah, ita dugu. Awa me ta kan ta ci do nyina bo. Aw. Me to la jona jani kile gaga. Ouais. Demsenu nu. Utara ikolla. Utara ikolla. Aw. Ibi akli to demsenu na nu na ka boy kolla. Kana to abado ka bo kile ko. Kile nga fari yere. Ntu ye samara do samusa. Ah, awo. Abi. Abi. Aw. Anana ne bala ga na be na sema. Aw. Name. Me ta dugu no kana. Ya fam. Ala ka tan nga sey no. Ala ka garzi ba fu. Voilà, adieu. Et les signes d'où il est là. Voilà, ça tombe bien. Je suis bien tombé. Ne m'ont pas barré comme là. Ne faut pas oublier. Ah, que Alan Keraman, Akan Jabi quoi. Ne quelqu'un comme vous n'êtes qu'à la dynamique qu'on a. Ne vous n'êtes qu'à la dynamique qu'on a. Ah, une trop de bien fan bef. Ne m'ont qu'à au fond. Maman qu'à au fond. Aw taram to ci du fam bef ni kelmi ko munikal aka ala ni kira ere kam ni mun kala ha fonyo ni mun kala na ma fonye bita ko bita ni en to même wo mo ta ni en to me sigida si pa ni to grembela ibaro ba fin fillahi rema o kale samara samusai kono ko dum musa sina korate ba fingono ko musa ka usani e baje noko musa ti jeli wereke baje re jeli nyani gi chimbero musa la ntera ka samara ndamo atela ne mena samara ndo musa sina ne redo yere do mbali ja beta samara mba fali ka do baje sina ube ne mase ka fali mba firi no munegera shugora kuma me kame flanda roma musa walle ne amana gela to ko musa beta baje du ne jelli ka shugo foka dubuje tena kuma efa
presque ne tɔgɔ min kɛ yan du bɛɛ kɔnɔ ni mun de k'aw la bita ko bita ɲɛ n'i ye n tɔgɔ mɛn gɛrɛn n'i ye n tɔgɔ mɛn sigida la i bɛ nin kɛlen bɛ ka mun kɛra n'an m'a fɔ ye sisan n'i ye n tɔgɔ mɛn mɔgɔ da n'i y'o sɔrɔ n b'aw bɛɛ fara ah mais aw filan tɛ ne ye que ça soit la première fois et la dernière fois n t'a fɛ ka n tɔgɔ mɛn fan si fɛ parce que ne tɔgɔ tiɲɛnen bɛ sigida bɛɛ la aw de don mɔgɔ fila t'aw kɔ n y'a mɛn ko aw de don et puis je suis sûr n b'a dɔn k'a fɔ aw de don n kana n tɔgɔ mɛn aw daminɛ sɔn n bɛ tɔgɔ bɛɛ fara k'a kuru a ta ka bɔ yen. Emi ka cɛ mankan mɛn ne dabala ma ban ni mun kɛ sigida la a ma fɔ kɛ ouais cɛ ka taa n ka ci la n ka cɛ dɔw man ka cɛ nin t'an dɔn fɔlɔ quoi ale ye t'an dɔn n'an bɔgɔ an bɛ bɔgɔ fɔ fo k'a dɔn. Musa wana wele mu ya na so jame ta chilana ka no so de ma ta fi fani ba ga do sama di muna na no so to di mo fala to de ga sile na be ne ba do ge ko wa go na ali tenni de ga no so di mo ne bajaru ma ne mata ne fa wonen bajaru be fan bala ne bajaru ga fon ma ko ne fala to de inte bajaru no ne mare no mara ba ganen dam fara do nen baya mara on nen ta bedima baje borani tilawa Musa dum mi dala ibaro klenga farinsa pero ma Musa wala wona no soda magali ga tatila kan ga soda le mawa kala ga tatila kan ga soda Musa mare Musa chemin te mo nyela mai ibi kan ga soda masabe na chen ga bla are be mi asile fla dala Musa te ya est-ce que même la clé correct foi kon Musa est-ce que même la clé là foi nous comme Musa mu yeke mu go noro jugu tere jugu eri ibe fe ka ne togo tia ka ni sigi ni yoro ina ya die be ka ne don sa so kono na mi bo iyo yi sigi no ki kumbiri kashini mu ne gara mumbila kongo bila ube mi no go bila I tere ka jugu ko jugu wuli ka bla yen